wakati na an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲantuma aw bisimila Bifa production ani Ondu télé o ka jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye Dolo baro ye an ka bi dakun bɛ fɛn min kan o de ye sankura ale kibaruya ye n'o ye 2025 o san ta ye yalima sankura min ni ale bɛ na n'o ye 2025 ta ye fɛn jumɛn de bolodalen don a kɔnɔna la kasara jumɛn de bɛ yen nɔ an kan ka baara jumɛn de boloda min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sɔrɔ o ka layiriwa an kan ka an yɛrɛ tanga fɛn jumɛn de ma min bɛ se ka kɛ sababu ye fana an ka se ka kisi san masiba ani a jahadi olu ma yaasa aw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ o la an ye wele bila an ka Dolo karamɔgɔba ma min b'an ka bila la sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye Professeur Ousmane Eric Jate n'an y'ale de wele sanga ni wagati bɛɛ ale de bɛ an ka bila la nka ɲɔni an ka don an ka babu yɛrɛ kɔnɔ an bɛ professeur bila a ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma professeur i ni ɲantuma nba Salimata somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ se somɔgɔw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen nba denbaya ka kɛnɛ hɛrɛ dɔrɔn i bisimila an b'ala tanu nse ko n ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba minnu b'an filɛ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan awɔ salon an sigila ni plateau kelen kan kosɛbɛ n ko ala ka san caman yira an na n ko ala sɔnna a ye ɲina fana yira an na donc an bɛna a fɔ o cogoya fana na n'ala y'an si jɔ hali ka san wɛrɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau kelen kan ni cogo kelen na donc o la foli ani tanuni k'o kɛ ka se an dabama ma ale min sɔnna ka bi yira an na an ka se ka sigi tuguni ka na mɔgɔw ladɔnniya san kibaruya kɔnɔna na kosɛbɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o diyara an ye professeur an yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ sabula sanga ni wagati bɛɛ ni wele bilali ma i bɛ an ka bila la o diyara an ye kosɛbɛ ayiwa kɔrɔfɔ filɛ nin ye yalima ɲininkali kun fɔlɔ min bɛ an bolo professeur o de ye sankura ale kibaruya o yɛrɛ bɛ cogo jumɛn de la Salimata i ka o ɲininkali o diyara an ye ɲina an bɛ an ma don san kɔnɔ fɔlɔ nka an bɛ année 2025 ka se ka mɔgɔw ladɔnniya an bɛna baro daminɛ bɛɛ lajɛlen ka baro in lamɛn k'a daminɛ fo ka taa se fɔ a laban parce que an bɛna kuma Dolo gɛrɛ de kan ɲina san kɔnɔna na 2025 ka se ka jamaw ka bɛɛ lajɛlen bilasira o b'a jira k'a fɔ bɛɛ ka baro in lamɛn k'a daminɛ fɔ a laban a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni an nana ye an bɛna ye san kɔnɔna na an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ buruju so 6nan mɔgɔw ka so n'an b'a fɔ ko vierge Dolo min bi o mara o ye mercredi Dolo o de bi vierge mɔgɔw mara mercredi Dolo o de bɛna année 2025 mara mercredi Dolo a bɛ fɔ o de ma nanzaraw fɛ ko mercure ale de bɛna ɲina mara ale planète in an bɛna ye arabu b'a wele ko utaridu ale ye mercure tɔgɔ de ye arabukan na i y'a faamu donc anw yɛrɛ b'a wele gɔku o ye anw yɛrɛ ka kan ye gɔku farafinna yan nɔ farafinw anw maliyɛnw b'a wele gɔku nka bɛɛ t'ale yɔrɔ in dɔn dɛ i b'a bamanan ka a Dolo yɛrɛ fɔ bamanankan na tantɔ a bɛɛ t'ale yɔrɔ dɔn fɛngɛ o de la an bɛ fɛ ka nana ye Dolo yɛrɛ tɔgɔ an b'a fɔ Dolo sigidolow ale ni hɔkuw ale ni kalow an b'a kuma caman fɔ mais i b'a mɛn de Mercure Venus Bere Saturne Capricorne c'est-à-dire i bɛ olu de mɛn maintenant Dolo yɛrɛ ka na ni Dolo yɛrɛ tɔgɔ ye bamanankan na o de fɔlen filɛ nin ye gɔku ale de bɛ ka année 2025 mara parce que n'i ye ne ka horoscope lamɛn bon tuma dɔw la n bɛ to ka Dolo ninnu tɔgɔ fɔ bamanankan na an bɛ wagati min ka wagati la an b'olu tɔgɔ fɔ voilà donc Mercure n'o ye gɔku ye ale ye Dolo ye Dolo kɔnɔna na Dolo dɔw ye Dolo cɛman ye Dolo dɔw ye Dolo musoman ye Dolo ale ye Dolo ye Dolo cɛman tɛ Dolo musoman tɛ u b'a fɔ ale ma ko neutre cɛ tɛ muso tɛ mun de la sisan parce que ale bi yaala de ale ni Dolo min mana bɛn ni ɲɔgɔn ye ale fana b'o nɔrɔ ta donc c'est comme si n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ n'a fila bɛɛ tantôt a bɛ kɛ Dolo cɛman ye tantôt musoman ye voilà an b'a bila o minɛn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ parce que i yaalatɔ i ni Dolo min mana bɛn ni ɲɔgɔn ye i b'o nɔrɔ ta ale ye o de la i b'a ye u b'a fɔ ko mercredi ye donma fila ye parce que mercredi yɛlɛma bolo ka ca mercredi yɛlɛma ka ca
o de la ɲina année 2025 fana bɛna kɛ o cogoya de la o ka di kɔni min nana an bɛna don kuma kɔnɔna na aha ni an nana lajɛ an bɛna ye o dolo kelen de fana Mali y'a ka indépendance ta ka bɛn o ma 22 septembre 1960 donc o fana nana bɛn nin ka wagati dɔ de ma Ngɔku ka wagati dɔ de ma o b'a yira k'a fɔ i n'a fɔ Mali dolo yɛrɛ de bɛ ka mara kɛ année 2025 kɔnɔna na o de la ni Mali dolo de bɛ ka mara kɛ sisan nɔ o de la i bɛna ye ɲinan kan ka kɛ Mali ka sa n b'a fɔ a kan ka kɛ a ye ni maliyɛnw sɔnna cogo di voilà parce que n'i y'a mɛn jamana mɔgɔw de b'a kɔnɔ siga t'o la nin dolo e b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min favoriser yan nin dolo ye Ngɔku in n'o ye Mercure ye a bɛ baara kɛ adamaden hakili de la a bɛ kumakɛlaw de dɛmɛ a bɛ mɔgɔ minnu bɛ recherchew kɛ mɔgɔ minnu bɛ analysew kɛ o de la i bɛna ye hali an ka labo kɔnɔnaw na dɔgɔtɔrɔsow la ni i sɔnna k'i ka ko kura dɔ dɔn banaw kɔnɔna na ɲinan ɲinini senfɛ i b'a ye i b'a dɔn Mercure influence b'i dɛmɛ i bɛ se ka bɔ fɛn caman kalama bana kɔnɔna na n'i ka cɛsiri parce que ni fɛn fɛn bɛ fɔ tantɔ a bɛ cɛsiribagaw de bolo siga t'o la donc o la ni Mali sɔnna Mali bɛ ja ɲinan Mali problème fɛn fɛn bɛ yen nɔ Mali kɔnɔna na Mali kan ka sɔn k'a fɔ ko a dekun in b'a bɛɛ wuli ka bɔ yen 2025 kɔnɔna na ni Mali y'a jɔ o kan Mali b'o kɛ ɲinan Ala k'a nɔgɔya ni Mali y'a jɔ a kan dɛ n ko ten nɔ de ni Mali sɔnna k'a kɛ o dɔ ye mun ye an ka balontanko kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ 2025 kɔnɔna na a bɛ ɲɛnabɔ mankan mun bɛ yen nɔ kumaɲɔgɔnya ka tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛnabɔ quoi Maliden bɛɛ ni c'est à dire que hali mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ hali du kɔnɔnaw na jamana kɔnɔ villagew la fo ka na se jamana kuturu ma mɔgɔw i ma min faamu i gɛrɛ i ka ɲininkali kɛ aw ka analyse kɛ ɲɔgɔn fɛ Mercure bɛ analyse développer kosɛbɛ n'a ye analyse positive kɛ a b'aw dɛmɛ aw ka analyse jaabi a bɛ réaliser donc Mercure o ye fɛngɛ cadeau ye ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ maliyɛn dugumata la fo ka taa se fo sanfɛta ma donc jateminɛw o fanga ka bonya ale ni kumaɲɔgɔnyaw o fanga ka bonya donc i bɛna ye kow bɛna se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a faamu donc maintenant ni a sɔnna ko a bɛ kumaɲɔgɔnyaw sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira de fanga bɛ kuma de la 2025 kɔnɔna na kosɛbɛ wa a bɛ hɛrɛ se mɔgɔ caman ma cogo min na a bɛ se ka tila ka tɔɔrɔ se mɔgɔ caman ma ten cogo la i y'a ye donc ale ye Ngɔku ye ale de bɛ ka ɲinan mara dolodɔnnaw fɛ yen maintenant an bɛna année 2025 ni an y'a lajɛ an bɛna ye doloso kɔnɔ a nana bɛn doloso musoman ma doloso de ko don dɛ dolo yɛrɛ ko tɛ dɛ doloso kɔnɔ a nana bɛn doloso musoman ma n'o ye vierge mɔgɔw ka so ye o ye dolo kɔnɔna ye n'an taara numéro dɔnnaw fɛ yen hinditigiw fɛ yen nɔ i bɛna ye a bɛna bɛn san cɛman ma année 2025 n'i ye D ta k'o fara D kan o ye 4 ye n'i ye 4 ta k'o fara 5 kan o bɛ bɛn 9 ma 9 o bɛ sigili dɔ de bani m'a fɔ dolo kɔnɔ de nin y'a numéro de kɔnɔ nin yɔrɔ in bɛna na numérologues wasa hinditigiw voilà numéro 9 o ye ko dɔ de laban ye o ye fɛn dɔ de laban ye n'i bɛna sira kura de ta sisan nɔ ka yɛlɛma kura don n'a sɔrɔla dekun don dekun laban n'a sɔrɔla bana don bana laban n'a sɔrɔla complication don donc i bɛna ye Mercure ka kuma ni 2025 bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ parce que a bɛ fɛn dɔ de cycle dɔ de bannen kɔfɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na numéro 9 donc san maralen don numéro 9 fɛ ɲinan n'o ye année 2025 ye an bɛ bɔ yen an bɛ taa Moriw ka côté la mɛlɛkɛ min bɛ ɲinan san kɔ Moriw b'a fɔ ko Arafa Yayilu Arafa Yayilu nanzaraw ko Arafayel mɛlɛkɛ don min bɛ o de bɛ ɲinan san kɔ a fana bi hakili kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu donc ale de bi
mais ale de ni Mercure fanga ka bon ɲina kosɛbɛ. Donc numéro 9 fanga ka bon cogo min na Arafa Yayilu n'i ka baaraw kɛ ɲina san bi don min kofɔ a bɛ mercredi de kofɔ mercredi de bɛ ka ɲina bɛɛ mara i y'a faamu san kura sake san kura 2025 mercredi de bɛ k'o mara mercredi dolo de bɛ ka o san bɛɛ mara awɔ bon an bɔra san min kɔnɔ dimanche de tun bɛ k'o bɛɛ mara nka 2025 kɔnɔ mercredi de bɛ k'o bɛɛ mara o de la Salamata i bɛna ye bi i bɛna fɔ i ka jan sini i bɛna c'est à dire que adamadenya ko yɛrɛ bɛna ɲagami mɔgɔw bolo quoi mais jateminɛnikɛlaw olu de bɛ se k'a woloma k'u ta fan dɔn ka ɲɛ o la i bɛ wari ɲini na o jateminɛni san don i bɛ fɛn o fɛn na furakɛli kɔnɔna na o jateminɛni san don ɲinan san ka girin dɔrɔn ka engagé dɔrɔn ka girin k'i kɛ ko dɔ k'a sɔrɔ i ma jateminɛ kɛ dɔrɔn i bɛna nɔ ye i yɛrɛ la kuma bɛ caya i y'a faamu maintenant ni an ye san kɔnɔna na halisa an bɛna se turabudalaw ma sisan nɔ ɲinan san maralen don Isa fɛ Isa ka san Jésus ka san o dɔ ye ɲinan ye i y'a faamu turabuden min barikalen don ɲinan san kɔnɔna na fana o ye dimiso den kelen fila Enza kelen fila o ye cadeau ye k'o di turabudalaw bɛɛ ma i y'a faamu donc baro kɔnɔna na baro ma daminɛ fɔlɔ an b'a fɔ bɛɛ ka sigi parce que an bɛna na don sin kɔnɔ sisan nɔ mɔgɔw bɛna faamuya caman sɔrɔ a la Ala ka jɛ i n'a fɔ i yɛrɛ da sera a ma cogoya min na n bɛ fɛ sisan i ka kuma ɲɛsin yɛrɛ kan i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min k'a daminɛ bili la fo ka na se poisson ma donc sin 12 bɛɛ n bɛ fɛ i ka kuma olu fana ka kibaruya kan 2025 san in kɔnɔna la Salamata n y'a f'i ye ɲinan an bɛna kuma dolo gɛrɛgɛrɛ de kan doloba fila bɛ yen olu bɛ hɛrɛ lase mɔgɔ ma olu ye planète bénéfique ye planète maléfique tɛ dolo minnu bɛ hɛrɛw lase mɔgɔw ma garisigɛ sira fɛ walima kanubagaya sira fɛ o dolo in bɛna tagama ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ ka bɛn ni wagati min ye an bɛna o wagati in de ta ka se ka mɔgɔw ka san kibaruya fɔ u ye ni an nana lajɛ an bɛna ye dolo dɔ bɛ yen nɔ ni anw b'a wele ko sigidolo nanzaraw olu b'a wele ko Vénus ale Vénus dolo in ale de bi rencontre ko fɔ amour ko fɔ kanu ko fɔ ale de bi jɛɲɔgɔnya duman ko fɔ ale de bi hakilila lafiya ko fɔ ale de bi ɲɛnajɛw ko fɔ Vénus de b'o ko fɔ Vénus de bɛ nin ko fɔ a bi jumadon de mara o ye dolo duman dɔ ye dolo duman dɔ fana bɛ yen nɔ ni o ye fintɔn ye fintɔn ale ye planète Jupiter planète Jupiter planète bénéfique de do a fana bi wasaw garisigɛ projet kuraw nafolomafɛnw a fana ale bi kuma ni olu de ye donc an bɛna ni parce que n'an ko an bɛ planète bɛɛ ta san kelen an tɛna tila kuma na a émission na donc an bɛna kuma olu fila bi don ɲɔgɔnya minnu kɛ sow kɔnɔna na an bɛna ye ɲinan mɔgɔ minnu mana bange ka minɛ mars kalo tile 21 na ka taa bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma bélier ɲinan san bɛ cogo di bélier bolo Salamata an bɛna ye k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na an bɛna ye planète min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ma ni ale ye Vénus ye ale bɛna sigi bélier mɔgɔw ka so ka bɛn ni le 4 février ka taa bila fo le 1er mars 4 février planète Vénus i b'a ye a bɛna don bélier mɔgɔw fɛ yen nɔ o wagati in de kɔnɔna na sisan tɔ bélier mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnw u bɛna sabati bélier mɔgɔw ni mɔgɔ tɔw ka kuma ɲɔgɔnyaw u bɛna sabati bélier mɔgɔw cibow ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati in kɔnɔna na k'a daminɛ 4 février la ka taa bila 1er mars la bélier kan ka wulikajɔ caman kɛ ani mɔgɔw a ka relation wa a bɛ relation fana sɔrɔ ani mɔgɔ ɲumanw de bɛ bɛn nin wagati in kɔnɔna na donc bélier b'a profiter o wagati de fɛ bélier kan ka a profiter kosɛbɛ kosɛbɛ o wagati fɛ a ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye cogoya min na ni an bɔra yen nɔ i bɛna tila k'a ye o Vénus in dolo bɛ taga ɲɛ a bɛ segin kɔ o dolo in bɛna segin kɔ daminɛ le 2 mars le 2 mars i bɛna ye ni o kɛla
ka bele mɔgɔw sɔrɔ waati yɔrɔ min na i b'a ye mankanw ni conflits fɔɲɔgɔnkɔw o bɛ se ka tɛmɛ bele ni mɔgɔ caman cɛ. K'a daminɛ le 2 février la le 2 mars la. Ka taa se 26 mars ma. Bele k'a kɔlɔsi o la mankanw dala mankanw na quoi. Parce que bele ni mɔgɔ tɛna na bɛn o wagati. Bele bɛna bɛn ɲini ka dɛsɛ bele ni mɔgɔ tɛna na bɛn ni nin fɔla i ye ni cɛ ye bele ye i na s'a minɛ cogo la ni muso ye bele ye i na s'a minɛ cogo la fo ka taa fɔ nin wagati in tɛmɛna. Siga t'o la nka o kɔrɔ belew yɛrɛ fana k'u jantu yɛrɛ la kɛ pas que u fɛ ɲɔgɔn dɔrɔn mais u yɛrɛ fana n'u sɔmin'u fɛ u yɛrɛ k'u tanga mankan ma wagati kɔnɔ. U k'u tanga mankan ma bon ni i y'a faamu effectivement bele ka ɲinan san yɛrɛ i bɛna ye ɲinan san gɛlɛman don bele mɔgɔw bolo i y'a faamu kamasɔrɔ wagati minnu bɛ yen nɔ ni u kɛrɛnkɛrɛnnen don bele ka wasaw kama bele bɛna a activités daminɛ i b'a ye a activité caman tɛ taa laban quoi i y'a faamu bele ka ɲinan san kɔnɔna na donc bele b'a fɛ a ka ye cogoya min na yeli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bele mana baara kɛ cogo o cogo i b'a ye bele ka baara bɛ se ka na lagosi a bolo i y'a faamu bele mɔgɔw ka kun ni u yɛrɛ ye u ka dusuw bila kamasɔrɔ bele fana bɛna dusu bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na. Baasi tɛ. I y'a faamu wa Saramata donc bele bɛ nin cogoya in na o b'a yira k'a fɔ san dumanba tɛ bele bolo bele ka cɛsiri san don i y'a faamu donc bele a bɛ fariganw fana kofɔ bele ka kow la bele ka ni bele bɛ s'a ka ko la a kana nata a ka jigi da a yɛrɛbakun kan kamasɔrɔ a jigilamɔgɔ caman olu bɛna bɔ a jigiya kɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na 2025 kɔnɔna na i y'a faamu donc wagatinin min ni o kun kɛrɛnkɛrɛnnen don nin y'a forobata de ye dɛ nin y'a forobata de ye ni i mɔgɔ min mago b'a la donc i bɛ se ka an ye mun bɔ foroba la sin bɛɛ mais ni mago b'i kelen ta la i kelen ta bɛ se ka k'i fɔ i ye i y'a faamu o fana walawala ka tɛmɛ i n'a fɔ nin fana kan parce que k'a don jamakulu la ale ni k'a kɛ kelen kelen na i b'a ye an bɛ fitinin de ta jamakulu ta la n'an ko an b'a bɛɛ ta a ma nɔgɔ mɔgɔw bɛɛ kunna kow tɛ kelen voilà o faamuna bon nin ye bele ka kunnafoniya ye année 2025 kɔnɔna na sisan Toro an bɛna bɔ yen nɔ an bɛna buruju so filanan na ni o nana bɛn mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisigɛ so denw an ye planète min fɔ Vénus ale de bɛ ninnu mara n'o ye sigilolo ye ale de bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu mara donc an bɛna ye dolo min bɛ olu yɛrɛ mara dɛ ni o ye Vénus ye dɛ an y'o de ta o ka munumunu cogoya a bɛ don sow kɔnɔ ka bɛn ni wagati min ye an bɛ k'o de fɔ nin yɔrɔ in de bɛ mɔgɔ caman kamana gan dolo kɔnɔna na i y'a ye parce que dolo kuma bɛ fɔ mais i t'a mɛn ko ni planète in donna nin tigi ka so kɔnɔ ka bɛn ni wagati in ma dolo kɔnɔna na dɛ a ka dɔgɔ a mɔgɔ ka dɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se dolo émission na n'i y'a lajɛ i b'a ye a caman ye si mɔgɔw bɛ tan si mɔgɔw bɛ tan si mɔgɔw bɛ tan mais planètes ka don ɲɔgɔnya so kɔnɔ ça c'est une étude très approfondie voilà bon maintenant hali n'i y'a fɔ sisan dɔw hakili bɛ t'a la n'i y'a taper hali n'i ye taper Google sanfɛ i bɛna ye n'i yɛrɛ y'i ka jate bɔ i yɛrɛ ye i bɛna ye tuma dɔw la a kɛlen don k'a jɛ voilà a yɔrɔ in ma nɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o de b'a to mɔgɔ caman tɛ sɔn ka toucher o yɔrɔ ninnu na Vénus bɛna a yɛrɛ sɔrɔ Toro mɔgɔw ka so kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 7 ka taa bila juillet kalo tile 29 na Toro mɔgɔw fɛ yen nɔ olu yɛrɛ ka dolo de ye nin ye nin wagati in ka di Toro mɔgɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na ni an nana lajɛ tuguni i bɛna ye ni dolo in nin wagati in kɔnɔna na le 7 juin ka taa se le 29 juillet ma i bɛna ye Toro mɔgɔw bɛna kanu kosɛbɛ a cɛ fara musow kan u bɛna kanu kosɛbɛ Toro mɔgɔw k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la o wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musomanninw a musow u bɛ se ka bali ka garisigɛw sɔrɔ a wagatiw kɔnɔna na wa o wagatiw fana kɔnɔna na u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la fana i bɛna ye u bɛna se ka janfa fana parce que ni mɔgɔ bɛ girin ka da i kan i bɛ taa sɔrɔ caman ta ye nata ye aw kanunen de don mɔgɔ bɛ girin ka ɲɛsin aw ma o wagati i y'a faamu donc u k'u hakili to u yɛrɛ la fana i bɛna ye u ka 2025 kɔnɔna na Toro mɔgɔw bɛna projet kura minnu dayɛlɛ ka bɛn ni 2025 ye
kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni wagati in o bɛna laban cogo kuncɛ ɲuman sɔrɔ a la bon toro bɛna kɛ baarakɛla ye ɲinan san kɔnɔna na toro mɔgɔw cɛsirilen don ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamu donc i bɛna ye hali banako yɔrɔ ninnu ta fanfɛla la toro bɛna se ka lafiya dɔw sɔrɔ donc waati san juguman tɛ ka ɲɛsin toro mɔgɔw ma quoi voilà donc u k'u ka baara kɛ nka sira fila tagama ni nata o de bɛ se ka toro mɔgɔw ka ko tiɲɛ 2025 kɔnɔna na u kana nata u ka baara kɛ ni tiɲɛ ye mɔgɔw b'u kanu wa mɔgɔw b'u ka baarakɛtaw mɔgɔw b'a kanu an bɛ se k'a fɔ résumé yɛrɛ la an bɛ se ka résumé k'a fɔ toro mɔgɔw ka ɲinan san 2025 san duman don quoi u bolo san jugu tɛ u bolo i y'a faamu voilà bon nin ye a forobata ye toujours an bɛna bɔ yen Salimata an bɛna buruju so sabanan mɔgɔw la o de b'a daminɛ mai kalo tile 21 ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ ko Gémeaux an ye gɔku min fɔ sisan nɔ gɔku in bi Vierge mɔgɔw mara gɔku in bi tila ka segin ka na Gémeaux mɔgɔw mara ka bɛn ni fiɲɛ ye mais a bɛ Vierge mɔgɔw mara ka bɛn ni bɔgɔ ye a bɛna Taureau Gémeaux mɔgɔw mara ka bɛn ni fiɲɛ ye ɲinan san bɛnna bɔgɔ de ma bɔgɔ ka san don i y'a faamu salo 2024 o tun ye tasuma ye mais ɲinan ta ye bɔgɔ ye o tɛ baarakɛlaw ka san ye o ye baarakɛlaw ka san ye o de la i bɛna ye hali samiya bɛ ja nka samiya a bɛna mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ wagati min na dɔw b'a fɔ a donna dɔw b'a fɔ a ma don bon samiya yɛrɛ bɛ taa 12 la wagati min na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ u tɛ se ka c'est-à-dire sanji bɛna wagati kɛ a bɛ bali ka na sanji bɛna wagati kɛ a bɛ bali ka jɔ c'est-à-dire samiya bɛna ɲagami mɔgɔw bolo mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn an bɛ min na donc Gémeaux mɔgɔw an bɛna ye sigilolo ale bɛna a yɛrɛ sɔrɔ Gémeaux mɔgɔw ka so ka bɛn ni juillet kalo tile 5 ka taa se juillet kalo tile 31 ma nin so in dun an dun ko Mercure ale de bɛ kuma ko fɔ ale de bɛ kunnafoni fɔ ale de bɛ analyse fɔ Vénus fana tilala ka na taa don Gémeaux mɔgɔw ka so kɔnɔ ka bɛn ni le 5 juillet ka taa se le 31 juillet ma nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye Gémeaux lakaw ye n'u u bɛ kuma baaraw kɛ u bɛ se ka bɛn sabati u dalakanw barikalen don nin wagati in kɔnɔna na ninnu mana fɔ ngo tasuma de don Gémeaux mɔgɔ mana fɔ ngo ka bɛn nin wagati in ma u bɛ kumakan bɛna kanu nin wagati in kɔnɔna de fo ka dama tɛmɛ o de la Gémeaux mɔgɔ min n'i ye journaliste ye Gémeaux mɔgɔ min n'i ye kumakɛla ye i k'i hakili to i kumakan na nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ e kumakan bɛ se ka tiɲɛniba de don mɔgɔw kunna wa i kumakan bɛ se ka ɲɛniba de fana kɛ parce que i kumakan bɛna kanu nin wagati in kɔnɔna na wa i ka jateminɛw fanga bɛna bonya kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na Gémeaux lakaw o b'a yira ni Gémeaux mɔgɔw bɛ se dɛ 2025 bɛɛ kɔnɔna na Gémeaux mɔgɔw yɛrɛ kana mɔgɔ bila u ka ci la u yɛrɛ ka wuli ka sabara don u sen na ka taa u ka kow la ka kuma da ni da u ni kotigi yɛrɛ fɛ u bɛ nafa sɔrɔ la ka tɛmɛ cidenya kan u bɛ nafa sɔrɔ o la parce que ni ninnu yɛrɛ sera i ma 2025 kɔnɔna na k'u ɲɛ jɔ i ɲɛna ka kuma e bɛ fɛn dɔ ye u ka kumakan na i bɛ fɛn dɔ y'u ɲɛda la i b'u kanu k'u ka waleya ɲɛnabɔ o kama quoi nka ni an nana ye a bɛɛ tɛ goya mɔgɔ la ni an nana Gémeaux fana lajɛ an bɛna ye ɲinan u bɛ camancɛ la san juguman tɛ quoi san dumanba fana tɛ mais u bɛ camancɛ la i y'a faamu u bɛ camancɛ la o la u b'u hakili to u yɛrɛ la fariganw fana olu bɛ se ka bali ka u sɛgɛn farigan dɔ an bɛna tila ka don bana kɔnɔna na i y'a faamu fariganw bɛna tila farigan bɛ u sɛgɛn mais farigan ninnu tɛna na u bali u ka baaraw la quoi i y'a faamu wa donc an bɛna bɔ buruju so sabanan na an bɛ taa naaninan na cancer o de nana bɛn k'a daminɛ juin kalo tile 21 ka na bila juillet kalo tile 22 buruju so naaninan ninnu bɛnna ji ma ninnu dolo min bɛ ninnu mara tɛnɛndon dolo de bɛ ni mɔgɔ ninnu mara o ye ji de ye ni samiya kalo fɔlɔ dolo don
ni nana bɛn samiya kalo sabanan ɲinan yɛrɛ san dolo nana bɛn samiya kalo sabanan dolo de ma donc i bɛna ye ninnu olu ka ko bɛna kɛ cogo di u ka waleyaw bɛna kɛ cogo di basigi bɛ ninnu fana ye ɲinan san kɔnɔna na hakilisigi b'u ye ɲinan san kɔnɔna na ni ninnu sɔnna baara ma u ka projets bɛ se ka réaliser u bolo m'a fɔ a tɛ tiɲɛ côté dɔw fɛ dɛ a bɛ se ka tiɲɛ côté dɔw fɛ o i y'a faamu donc mais ni ninnu ye u fana kɛ baara kan u ma ko fila ɲagami u ka ko la u ka résultats yanni san laban cɛ u ka résultats u bɛna se k'a ye o de la i bɛna ye fana olu ye fɛnba dɔ sɔrɔ kamasɔrɔ Jupiter ale min ye fintɔn ye ale min bɛ kuma ni garisɛgɛ ye ale min bɛ kuma ni chance ye ale min bɛ kuma ni nafolomafɛnw ye Jupiter bɛna don ninnu fɛ yen nɔ le 10 juin ka taa se fo le 11 novembre cancer mɔgɔw fɛ yen nɔ kalo yɛrɛ tila bɛ jara olu la sa san tilan bɛ jala olu la san jala olu la kosɛbɛ kosɛbɛ Jupiter de bɛ garisɛgɛ lase mɔgɔ ma mais Jupiter bɛna don ninnu fɛ yen nɔ 10 juin ka taa se 11 novembre ma o b'a yira k'a fɔ o wagati kɔnɔna na ni ninnu ma se ka min sɔrɔ garisɛgɛ sira fɛ o t'a sɔrɔ ɲinan san kɔnɔ bilen o t'a sɔrɔ tuguni quoi awɔ o faamuna ni mɔgɔw la hali ni mɔgɔ min ye so talabaw ye ninnu bɛ hali n'a fɔla ko so daralen tɛ sa mais chance hali ni mɔgɔ jeu d'hasard kɛbaga ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ chance sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na quoi awɔ ye période minnu fɔ kɔnɔna na période minnu fɔla n bɛ kumana ni dolo ka kuma de ye sigiɲɔgɔnya de ye en général awɔ n y'a faamu voilà si bɛɛ kan donc o la chance b'u ye nafolomafɛnw na chance b'u ye sɔrɔw la garisɛgɛw la chance b'u ye o wagati kɔnɔna na wa u k'u kɔlɔsi dɛ kamasɔrɔ fana olu bɛna commencer ka sɔrɔ kɛ o wagati ninnu kɔnɔna na mɔgɔ i b'a dɔn n'i bɛ sɔrɔ kɛ n'i bɛ sɔrɔ modèle dɔ bɛ n'i b'a kɛ ni mɔgɔw b'a dɔn sɔrɔ bɛ ni sɔrɔ sera yɔrɔ dɔ la a ti dogo mɔgɔw bɛ se ka ɲɛsin i ma kuma caman mais mɔgɔ minnu bɛ ɲɛsin i ma o tɛ n'i dɛmɛ baara sira la a caman fana bɛ yen nɔ olu b'u profiter de u bɛ se k'u ta sɔrɔ cogo min na u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la o mɔgɔw fana bɛna ye u ka kow la ninnu bɛna se ka u ka baaraw dayɛlɛ k'u ka baaraw kɛ mais u bɛna se ka mɔgɔw fana sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ u la ka essayer k'a fɔ k'u b'u ka wariw utiliser o de la i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma cancer mɔgɔw ma i y'a faamu wa donc o ye cancer mɔgɔw ye komi Jupiter donna olu ka so kɔnɔ ka nin wagati ba in bɛɛ kɛ an b'o olu ta to ye ten an bɛ sɔrɔ ka na don Lion mɔgɔw la buruju so i b'a dɔn olu de ka dolo tun bɛ ka 2024 mara donc olu fana ta wagati nana bɔ yen sisan Mercure ale de nana place ta 2025 kɔnɔna na o 2025 kɔnɔna na kuma caman mɔgɔw bɛ ɲininka san yɛrɛ bɛ daminɛ wagati jumɛn san bɛ daminɛ wagati jumɛn an ye jate bɔ ni le 1er janvier 2025 0h pile an ye jate bɔ n'o de ye donc le 1er janvier 2025 0h pile ni kibaruya in a bɛ baara daminɛ o la ka taa se fo le 31 décembre 23h59 parce que mɔgɔ caman bi kunnafoniw lamɛn fan fɛ u bɛ tila ka na ne ɲininka tuguni san bɛ daminɛ ɲinan san ni 2025 sera dɔrɔn 2025 kibaruya daminɛna parce que fo i k'a dɔn de planètes bɛ se ka baara kɛ dolo bɛ se ka baara kɛ k'a daminɛ le 1er janvier dolo bɛ baara la le 2 janvier dolo bɛ baara la mais une fois an donna san kura kɔnɔ 2025 kɔnɔna na dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ o b'a sɔrɔ dolo bɛ ka fonctionner voilà mais an ti pousser k'a ta ɲɛfɛ voilà an ti pousser k'a ta ɲɛfɛ donc Lion ka kibaruya bɛ cogo di sisan o la Lion ka kibaruya la an bɛna ye k'a fɔ sigidolo a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ Lion mɔgɔw fɛ yen nɔ ka bɛn ni août kalo tile 26 ye ka na se septembre kalo tile 19 ma ni an ye Lion mɔgɔw lajɛ nin yɔrɔ in na yan nɔ i b'a dɔn Lion mɔgɔw ye mɔgɔ minnu u yankan ka bon mɔgɔ minnu u tɛ sɔn jɔnmaya ma mɔgɔ minnu u bɛ sɔn plaisir ka d'u ye nin wagati in kɔnɔna na k'a daminɛ août kalo tile 26 ka na se septembre kalo tile
10 ani 9 ma lion bɛna kafa lion bɛna yɛrɛ bonya bɛna diya lion mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ o wagati kɔnɔna na mɔgɔ kanunenw don dɔ fana bɛna fara u ka kanu kan adamadenw yɔrɔ la ka bɛn ni wagati ma dɔ bɛna fara u ka kanu kan mɔgɔ kanunenw don o de la i bɛna ye olu yɛrɛ fana o fana bɛna kɛ sababu ye ka yɛrɛ bonya fana ka o fara u boloda la o yɛrɛ bonya in o de mana na wagati min na i bɛna ye mɔgɔ bɛna se ka commencer k'u méfier u la quoi bon alors que ni wagati in kɔnɔna na ni olu y'u basigi ka se ka u ni bɛɛ ka ku i b'a ye mɔgɔw kanu u kanu bɛ bonya mɔgɔw yɔrɔ ka taa fɛ i bɛna ye hali minnu ye commerçants ye minnu bɛ jago siraw kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ se ka siran ka na u ka fɛn di u ma k'a sababu kɛ k'u yadalen don nka i bɛna ye o tigiw olu bɛ ɲɛsin u ma o de la ni u sɔnna u ni bɛɛ ka ku ni wagati in kɔnɔna na n'u sɔnna ka bɛɛ lamɛn u bɛ tila ka mɔgɔw fana bɛ tila ka kɛ sababu ye ka se ka wasaba lase u ma garisigɛ fan fɛ o de nafa ka bon u ma i y'a faamu donc o de la ɲina mais ni an ye lion yɛrɛ ka san yɛrɛ global ta an bɛna ye k'a fɔ ɲina san gɛlɛman don lion mɔgɔw fana bolo cogo di ɲina san gɛlɛman don lion mɔgɔw fana bolo parce que n'i ye fɛngɛ lajɛ n'i ye tasuma lajɛ ɲina san nana bɛn bɔgɔ de ma wala n'i ye a lajɛ i bɛna ye u ka activité ale ni u b'a fɛ ka donc maintenant i b'a ye ni san ka gɛlɛn u bolo sababu dɔw yɛrɛ de b'a to u yɛrɛ a bɛna gɛlɛya u bolo tuguni quoi ne ma kafa yɔrɔ in fɔ sisan u yɛrɛ kɛwale dɔn voilà bon alors que olu ka o éviter a bɛ gɛlɛya malgré i b'a fɔ u ye n'a wagatinin sera u ka éviter a bɛ gɛlɛya quoi mais ni dolo ye nin de mais n'a fɔra u ye n'u y'u hakili to a la a bɛ nɔgɔya u bolo quoi san bɛ se ka nɔgɔya u bolo i y'a faamu mais a ka gɛlɛn u ka se k'u yɛrɛ bɔ nin na parce que u bɛna ɲina yɛrɛ i y'a faamu donc u ni bɛɛ ka ku 2025 kɔnɔna na u bɛna u ka wasaw u bɛna se ka commencer ka olu sɔrɔ sin wɔɔrɔnan sisan sin wɔɔrɔnan an bɛna ye olu nana bange août kalo tile 23 ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ ko vierge olu yɛrɛ de ka dolo bɛ ka ɲina fana mara vierge an bɛna tila k'a ye ɲina ye san duman ye olu bolo ɲina ye baara san ye olu bolo ɲina ye kɛnɛya san ye olu bolo vierge mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka projet kura sigi siniɲɛsigiw kama vierge mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka furuw kɛ siniɲɛsigi kama vierge mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara ɲumanw kɛ siniɲɛsigi kama u bɛna commencer olu bɛ wasaw sɔrɔ 2025 kɔnɔna na i y'a faamu nka vierge mɔgɔ min mana ɲina a yɛrɛ kɔ k'a ka hakilina bila en pratique i b'a ye sumaya bɛ se ka don a ka garisigɛ siraw fɛ vierge mɔgɔw ka analyse bonya 2025 kɔnɔna na vierge mɔgɔw kana nata nafolo la 2025 kɔnɔ mais u ka nata baara la kamasɔrɔ ni vierge ko a bɛ nata nafolo la dɔrɔn i b'a ye analyse in bɛ taa k'a dan jateminɛ in bɛ taa k'a dan a tɛna jateminɛ kɛ bilen alors que ale ka jateminɛ de bɛ nafolo bugun ale bolo donc ni u ka jateminɛw kɛ u ka ɲininiw kɛ ɲinan y'u ka kalan san ye ɲinan y'u ka livre kalan san ye ɲinan ye u ka kodɔn dɔnni san ye ɲinan dɔnni bɛ se ka faamuyaba di ninnu ma vierge mɔgɔ minnu bɛ bagi la defuw la examenw na ka bɛn ni 2025 ye ɲɔgɔndanw i k'a dɔn k'a fɔ planète mercure a bɛna i dɛmɛ hakilina siraw fɛ i y'a faamu fo ni a man di i yɛrɛ ye n'o tɛ i bɛna hakilina minnu ta kalan siraw fɛ i bɛ se ka wasaw sɔrɔ parce que nin fɛn ninnu na nin y'a foroba kuma de n b'o de fɔ toujours i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ ale bɛ se ka vierge mɔgɔw fana ka degun côté dɔw fɛ mais o y'a ye n'i y'a lajɛ i kelen na i bɛna se ka faamuya caman sɔrɔ donc i bɛna ye Vénus ale bɛna don vierge mɔgɔw fɛ yen nɔ ka bɛn ni 20 septembre 2025 a bɛ to yen nɔ fo le 13 octobre 20 septembre ka taa se fo 13 octobre ma i bɛna ye k'a fɔ u bɛna kanu kosɛbɛ u bɛna kɛ mɔgɔ kanunenw ye o wagati ninnu kɔnɔna na i y'a faamu donc u ka kow bɛ se ka waleya fana o wagati ninnu kɔnɔna na donc ɲinan tɛ san juguman ye ka ɲɛsin u ma o de la i bɛna ye fana nin wagati in fana fɔlen filɛ nin 20 septembre ka taa se le 13 octobre ma Mali kan ka kumaɲɔgɔnya banba kosɛbɛ ni Mali ye jateminɛw boloda k'a daminɛ san daminɛ na ka jateminɛw boloda
ka taa se fo le 20 septembre ninnu yɔrɔ wagatiw ma i bɛna ye Mali ye jateminɛ minnu kɛ Mali bɛ fɛ ko ka a ka ko ka sigi cogoya min na Mali bɛ fɛ wasa min ka don Mali kɔnɔna na a bɛɛ bɛ se ka aboutir ka bɛn nin wagati in ma i y'a faamu wa voilà donc an mana bɔ yen nɔ an bɛ taa buruju 7nan na n'o ye balansilakaw ye an bɛna ye olu de b'a daminɛ k'a daminɛ septembre kalo tile 23 ka taa bila octobre kalo tile 22 la olu ye balansiw ye kawla kalo fɔlɔ denw an bɛna ye sigilolo o de bɛ ninnu fana mara sigilolo de bɛ ninnu mara n'o ye jumadon dolo ye o bɛna kibaruya jumɛn de fɔ ninnu kan 2025 kɔnɔna na i bɛna ye olu yɛrɛ ka dolo bɛna don u yɛrɛ fɛ yen nɔ ka bɛn le 14 octobre ka to yen nɔ fo le 6 novembre 14 octobre fo le 6 novembre ni dolo in sigilen don olu fɛ yen nɔ a bɛna mun de fɔ a b'a yira k'a fɔ olu fana bɛna na kanu sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ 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 mɔgɔ bɛna na o fana kanu nin wagati in kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin ninnu ma nin wagati kɔnɔna na i y'a ye teriya dumanw teriya nafamaw faama yew ale ni mɔgɔ minnu bɛ se ka u ye k'u kanu ka fɛn caman k'u ye o fana k'u hakili to u yɛrɛ la a wagatinin kɔnɔna na kamasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw mɔgɔ caman bɛna na u kanu nata kama mɔgɔ caman bɛna na u kanu nataw kama ni fɛn min fɔla mɔgɔ la fɔla mɔgɔ i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la quoi donc tuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ gɛrɛ i la dɔw b'i kanu yɛrɛ de naturellement mais dɔw fana bɛ gɛrɛ i la ka se k'i wala i dɔn u bɛ se ka fɛrɛ i ma cogoya min na nin wagatinin kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la maintenant i bɛna ye ni an ko an b'a ta global la olu fana bɛ camancɛ de la ɲinan san kɔnɔna na i y'a faamu ɲinan san kɔnɔ olu bɛ camancɛ la baasi tɛ sisan 8nan an mana bɔ yen nɔ an bɛ taa buruju so 8nan na ni o nana bɛn le 23 octobre ka taa se le 21 novembre n'an b'a fɔ scorpion kawla kalo 2nan denw kawla kalo 2nan denw ninnu ka tamasiyɛn na an bɛna ye k'a fɔ sigilolo a bɛna don ninnu fɛ yen nɔ novembre kalo tile 7 ka taa se décembre kalo tile 30 ma sigilolo bɛ don olu fɛ yen nɔ scorpion mɔgɔw u bɛna kanu nka scorpion mɔgɔw a kɛla cɛw ye o a kɛla musow ye o u bɛ se ka kɔnɔ balilenw sɔrɔ c'est à dire que cɛw bɛ se ka bali u bɛ se ka kunnafoniyaw mɛn denkow la quoi musow olu bɛ se ka kɔnɔ balilenw sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna fana na u ka u kɔlɔsi bana min bɛ tali kɛ sugunɛ tɛmɛsira banaw infection nin sin k'a yɛrɛ kɔlɔsi o la 2025 kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'an ye scorpion mɔgɔw ta i bɛna ye infection b'olu ka bana na quoi ani joli sira tɛmɛsiraw banaw o b'olu ka bana na nin dun wagati in kɔnɔna na olu kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi nin bana in na malgré o bɛ se ka a muso bɛ se ka bali ka garisɛgɛ sɔrɔ cɛw fana bɛ se ka sigi ni denko ye ka bɛn a wagatiw ma i y'a faamu k'a sɔrɔ a ma diya hali k'a sɔrɔ a ma diya man di parce que a ka di dɔw ye i n'a fɔ a man di dɔw ye voilà n'o tɛ u yɛrɛ fana o fana bɛna cɛsiri kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na bon i bɛna ye olu ka san bɛna kɛ basigibaliya ye u bolo quoi a bɛna kɛ basigibaliya ye u bolo u ka baaraw bɛna balancement bɛna don u ka baaraw la kuma dɔ la a ka ɲi kuma dɔ la a man ɲi jɛɲɔgɔnya siraw fana n ye wagati min fɔ o de ka fisa n'o tɛ n'a bɔla o la u ka jɛɲɔgɔnya sira tɔw ka gɛlɛn kosɛbɛ 2025 kɔnɔna na o faamuna n'an bɔla yen nɔ 9nan an bɛna buruju so 9nan n'an b'a fɔ ko sagittaire kalakisɛw wulikajɔ ka di ninnu ye dɛ wulikajɔ ka di ninnu ye voyage ka di ninnu ye déplacement ka di ninnu ye i y'a ye bon maintenant an bɛna ye olu ka b'a daminɛ novembre kalo tile 22 ka taa bila décembre kalo tile 21 na an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire an bɛna ye kanu dolo o bɛna don olu fɛ yen nɔ le 1er décembre ka taa bila fo le 24 décembre o b'a yira k'a fɔ san ka gɛlɛn olu fana bolo kosɛbɛ ɲinan san ka gɛlɛn u bolo kamasɔrɔ
ni waga Jupiter tɛna don yen nɔ mais fɛngɛ Venus fana tɛna don Venus bɛ don wagati min na o de ye nin ye quoi Jupiter tɛna don ale min bɛ garisɛgɛ fɔ ɲinan san bɛɛ Jupiter tɛna don olu fɛ yen nɔ bon mais i bɛna ye Venus bɛna don yen le 1er décembre ka taa bila fo le 24 décembre o b'a yira k'a fɔ Sagittaire mɔgɔw ka baara bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔwɔsi ɲinan san kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ Sagittaire mɔgɔw ka baaraw kɔnɔna na u bɛ se ka degun sɔrɔ Sagittaire mɔgɔw minnu b'a fɛ ka bɔ u yɛrɛ la u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ kamasɔrɔ olu bɛna baara kɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'olu kɔ k'a tiɲɛ o de la u ka nafolow wariw u k'u kɔlɔsi a la olu bɛna se ka mɔgɔ sɔrɔ u yɛrɛ la mun bɛ don mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka to u ka wari ta ka tiɲɛ quoi u bɛn'o mɔgɔw y'u yɛrɛ la ɲina u k'u kɔlɔsi o yɔrɔnin na kosɛbɛ kosɛbɛ donc Sagittaire mɔgɔw n'an k'an b'a fɔ ɲina san duman tɛ Sagittaire mɔgɔw bolo a ka gɛlɛn ka ɲɛsin u ma faamuna an mana bɔ yen nɔ an bɛna buruju so 10nan n'an b'a fɔ ko Capricorne Capricorne les cornes fonɛnɛ kalo fɔlɔ mɔgɔ minnu olu bangena k'a daminɛ décembre kalo tile 22 ka taa bila janvier kalo tile 19 ninnu fana ye mɔgɔ ye u fana nana bɛn bɔgɔ de ma maintenant ni an nana u ka analyse lajɛ an bɛna ye k'a fɔ a ka d'olu la Venus tɛna don olu fana ka so kɔnɔ min ye garisɛgɛ dolo ye o fana tɛna na don olu ka so kɔnɔ donc n ye wagati min fɔ sisan pardon min ye garisɛgɛ dolo tɛna don olu fana fɛ yen 2025 kɔnɔna na mais professeur hakɛ to tan an bɛ e ma ko ɲinɛ sisan o ye bɔgɔ san ye mais bɔgɔ bɛ don olu ka so kɔnɔ bɔgɔ ou bien olu ye bɔgɔ sudon ye puisque e ma ko ɲinɛ sisan k'o ye bɔgɔ san ye awɔ bɔgɔ don bɔgɔ min yɛrɛ don a ɲiginen don a ɲiginen don mais 10e signe ta ye jumɛn sisan Capricorne parce que o fana ye bɔgɔ ye voilà parce que o fana ye bɔgɔ ye e fɛ k'a fɔ a bɛ diya o voilà en principe a kan ka diya olu la ɲininkali kun y'o de ye quoi sisan o de la depuis n bɛ ka fɛn in daminɛ n y'a f'i ye ko nin ye dolo gɛrɛgɛrɛ de fɔtɔ ye tan nɔ awɔ an b'a ta kun fɛ an ye planète minnu kuma daminɛ na planète minnu bɛ yen n'u bɛ hɛrɛ fɔ an ye planète bénéfique 2 de ta olu ka munumunu cogoya sow kɔnɔna na o de la n ko ni mɔgɔ min mago b'a la i kelen ta lajɛ awɔ o faamuna o nin bɛɛ ye global le planète Jupiter ti don Capricorne fɛ yen a tɛna don Capricorne fɛ yen nɔ 2025 kɔnɔna na a tɛna don Jupiter o mun de bɛ garisɛgɛ kofɔ o de bɛna sɔrɔw kofɔ o de bɛna wasaw kofɔ i y'a ye parce que Jupiter bɛ an y'a ye cancer de fɛ yen nɔ est-ce que a tɛna san yɛrɛ tɔ bɛ kɛ cancer mɔgɔw fɛ yan ya an y'a ye yen nɔ de parce que le Jupiter an bɛna le 10 juin le 11 novembre a bɛn'o kɛ cancer fɛ yen nɔ a bɛn'o kɛ cancer fɛ yen nɔ ya maintenant n'a kun sera ka munumunu ka na bɛn ni Capricorne mɔgɔw ka so ye an b'a ye chance nin m'a fɔ ko nin kɔrɔ t'a yira k'u tɛ garisɛgɛ yɛrɛ sɔrɔ dɛ ayi puisque i y'o fɔ kuma daminɛ ko tantôt a ka di tantôt a man di i y'o fɔ ka ban mais ni dolo mun nana don u ka so kɔnɔ ka bɛn ni wagati min ye an kun mana o wagati min fɔ dɛ u k'u basé o kan u ka cɛsiri k'o wagati kɔnɔ voilà u ka cɛsiri k'o wagatiw kɔnɔna na donc o de la i bɛna ye olu mago bɛ nɔgɔya min na ɲinan san kɔnɔna na ko kow bɛna nɔgɔya cogoya min na a tɛ nɔgɔya ten ayi a tɛ kɛ ten i y'a faamu wa donc olu mago bɛ baara de la ka se ka baara kɛ ale ni wulikajɔ u yɛrɛ ka sabara don u sen na u kana mɔgɔ bila u ka kow ɲɛma voilà parce que dekun caman bɛ yen nɔ bi in na e ka urgence o tɛ ne ka e ka urgent o tɛ ne ka urgent o i y'a ye e kɔrɔtɔlenba don ko dɔ la e b'a fɔ ne ye yɔrɔ min na dɔrɔn ne b'a fɔ ko e t'a de dɔn ko kosɛbɛ tɛ donc ni e yɛrɛ wulila k'a ko fɛngɛ a bɛ foyi t'o bɔ i bɛna foyi t'o de bɔ quoi voilà donc Capricorne mɔgɔw ka baara bɛna kɛ ten cogoya la i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi i y'a faamu mais mɔgɔw bɛna u bonya kosɛbɛ kosɛbɛ bonya b'u kan o ye belebeleba ye wa u lakanalen don fana ninnu protégelen don bi n'i ko i bɛ bila u contrôle la a bɛɛ tɛ diya i la o a bɛɛ tɛ goya fana mais n'i ko i bɛ bila u contrôle la i bɛ malo quoi ɲinan san kɔnɔna na juguya kɔ donnen don ka ɲɛsin u ma ɲinan san kɔnɔ Capricorne nakaw o faamuyara sisan donc
amana boy am ta buruju so tan kelina ko nana buruju so tan kelina o de nana be mo mo bangina ka mine janvier kalo kile mo kana kana bla février kalo kile 10 ani shekina o de verso yi donc buruju so tan kelina amina ye ka fo nyina santi san dumai je verso mo bon donc c'est la force ça non ko do inta capricorne ta maja afo capricorne ta abe fola nyuma na fola ko prote ila kana nendo nyina san ko na fola mo do bina na ko do ke ila ka se ga juga wala do ta ki segere ka se ki ka ko ki singe o na fola ko ila kana nendo o srafe oh mais mo bi soro yoro di garse yoro di mo ko nye wori lo oh mais alors que ala o yɛrɛ de kɛ capricorne mɔgɔw ye bi u lakanalen don protégelen don i y'a fɔ mɔgɔ i b'a fɔ i bɛ bila u la i b'i yɛrɛ don i b'i yɛrɛ sɛgɛn fu o fana ye ko dɔ de ye o fana ka di o kojugu dɔw bɛ yen nɔ u bɛ k'o ɲini u t'o sɔrɔ la maintenant ni capricorne mɔgɔw ko k'a man di olu la n'a man di olu la i bɛ baara de kɛ sisan nɔ ka se ka i ka garisɛgɛ in kɛ ka i ka lakanani in k'o dafa a banna siga t'o la ya n'o tɛ ni kɔrɔ b'a yira yɛrɛ a san ka d'u la parce que dɔw bɛ yen nɔ olu tɛna nin yɛrɛ fana sɔrɔ lakana yɔrɔ olu fana tɛna sɔrɔ voilà dɔw bɛ se ka an ka émission lajɛ sisan dɔrɔn u b'a fɔ ko ko professeur yɛrɛ ko ko capricorne man di a ko bélier man di a ko ko a fɛnɛ ayi san bɛɛ ni a wagati de don olu fɛn ninnu tɛ an ko laisser passer professeur voilà mais i ko sisan ko verso ko 2025 mandi ko non 2020 verso koni avec la verso mɔgɔw bolo ɲina san kɔnɔna na kama sɔrɔ olu fana u bɛna na baara kɛ cogo cogo ka baara tɛna na nɔbɔ verso mɔgɔw u bɛna miiri cogoya min ye 2025 kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don a la kosɛbɛ u ka hakilinaw parce que k'a daminɛ san daminɛ na fo ka taa se san laban yɔrɔ wagati ma i b'a dɔn o fana ye mɔgɔ ye hakilitigibaw don o fana ye mɔgɔ ye baarakɛlaw don quoi o fana ye mɔgɔ ye dekun u fana u tɛ se ka dekun supporter kosɛbɛ quoi alors que olu ka fiɲɛ ye fiɲɛba de ye fiɲɛba min bɛ na yanni sanji ka na ka tɔliw wuli ka yiriw kari o kɔfɛ ni ji jiginna dɔrɔn o de ye verso mɔgɔw ka fiɲɛ ye quoi fiɲɛba de don force b'u la mais patience t'u la patience t'u la o garisɛgɛ siraw fɛ yɛrɛkɛli de bɛna don u ka garisɛgɛ kow la fan caman fana fɛ ɲinan san kɔnɔna na parce que olu fana ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi quoi o la fana ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu fana u bɛna lagosi sira caman fɛ ninnu teri caman bɛ ban u la 2025 kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ kanu siraw fɛ u ka kanu siraw ma nɔgɔ jɛɲɔgɔnya siraw gɛlɛyaw b'a kɔnɔna na voilà mais mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni u yɛrɛ kelen b'u ka baara kɛ n'u ni jama jɛlen tɛ baara la n'u yɛrɛ kelen b'u ka baara kɛ olu de bɛ se ka u ka san maîtriser ka k'u sago ye olu de bɛ se ka wasa ni yɛlɛda caman sɔrɔ ɲinan san kɔnɔna na mais minnu bɛ jamana baaraw la walima mɔgɔ bolo baaraw la olu bɛ se ka degun caman sɔrɔ 2025 kɔnɔna na o faamuna kosɛbɛ sisan a tan filanan an bɛna si tan filanan na buruju so tan filanan mɔgɔw olu de bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson jugusodenw an bɛna ye 2025 kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔ olu bɛ san daminɛ nisɔndiya la u bɛ san daminɛ wasaw la u bɛ san daminɛ kunkɔrɔtaw la nka ɲinan san kɔnɔna na poisson mɔgɔ ka taa se san camancɛ yɔrɔ wagatiw ma poisson mɔgɔw yɛrɛ de bɛna tila parce que i b'a dɔn poisson mɔgɔ bɛ rêver de quoi poisson mɔgɔ bɛ miiri de u bɛ rêver kojugu o de y'olu ka ko yɛrɛ fana fiɲɛ et puis u bɛ da mɔgɔ la fana u bɛ da mɔgɔ la donc ni poisson mɔgɔw y'u hakili to nin yɔrɔnin na garisɛgɛ siraw baasi tɛ yen nɔ baasi tɛ garisɛgɛ sira fɛ kɛnɛya siraw yɛrɛ fana fɛ baasi ba tɛ yen nɔ kɛnɛya siraw fɛ mais i bɛna ye n'an ye u yɛrɛ ta i bɛna ye san ka fisa u bolo quoi ɲinan tɛ san juguman ye u bolo san daminɛ na u bɛ baara minnu kɛ ka daminɛ san kalo wɔɔrɔ fɔlɔw la u bɛ baara minnu kɛ u bɛ ɲinini minnu kɛ u ka hakili to olu la o kana tiɲɛ u bolo ka bɛn ni san laban yɔrɔ wagati ye n'o tɛ u bɛ se ka san laban tɔ bɛ kɛ gɛlɛya la i y'a faamu wa donc poisson mɔgɔw olu ka waleya bɛ i b'a fɔ nin cogoya ye
2025 kɔnɔna na. O faamuyara. An bɛna ye k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na mɔgɔw kan k'u hakili to bana na, bana minnu bɛ tali kɛ kɔnɔna banaw kan. Ne ye 2024 kɔnɔna na ne ko n ko kɔdimi bɛna na caya, n ko dusukundimi bɛna na caya, n ko ɲɛdimi bɛna na caya, n'i ma fili a y'a fɔ plateau kan. Bon ne ma min faamu, ne ye nin fɔ nin cogoya in na tan ka ban. Mɔgɔ minnu i b'a dɔn an bɛ fɛn minnu di lakanani sira ninnu kan an b'olu di an b'olu bila quoi. Maintenant mɔgɔ caman ye émission lamɛn, kɔdimi kɛlen k'olu sɔrɔ wagati min na olu commencera ka ne wele, hali o y'a sɔrɔ safunɛ yɛrɛ feereli jɔra. Olu commencera ka ne wele, dɔw ta kɛla ɲɛdimi ye olu commencera ka ne wele, ne ko n ko n ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tun bɛ se ka min kɛ a la n ko o tun ye ɲɛfɔli in ye ani n ye fɛn minnu bila i bɛ se k'i yɛrɛ lakana ka bɔ san gɛlɛyaw ma cogoya min na. Alors que o wagati ninnu yɛrɛ fana bɛɛ tɛmɛna an tɛna se ka a fɔ an bɛ safunɛ dilan k'a di mɔgɔ kelen ma bilen walima mɔgɔ fila ma bilen, n k'olu bɛɛ jɔra. Bon maintenant une fois mɔgɔ min bɛ mɔgɔ an ka ko la an bɛ fɛn mɛn an tɛ réagir a wagati fo a ko ka kɛ, n'a ko kɛla généralement i b'a sɔrɔ an tɛ se ka solution sɔrɔ a la tuguni généralement quoi. Voilà, donc bana min bɛ yen ɲinan san kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to a la o ye kɔnɔna banaw ye. Kɔnɔna bana sugu o sugu. Kɔnɔna bana i n'a fɔ dumuni yɛlɛmabaliya banaw, colopathie fonctionnelle, i n'a fɔ colopathie o ye nugujɛnya bana ou bien nugusurunya bana. Voilà, bon dumuni yɛlɛmabaliya banaw ka taa se fièvre typhoïde. I y'a faamu, ale ni ka se ka bana kɛ mɔgɔ la wagati dɔ la i b'a fɔ ko nin, wagati dɔ la a bɛ fɔ nin, wagati dɔ la i b'a fɔ ko nin, i tɛ ka se ka bana ɲagami i bolo quoi. Bana sugu kelen ma dɔn. Awɔ, olu fanga bɛna na bonya ɲinan san kɔnɔna na kosɛbɛ parce que ni an ye mercure ka bana ta a bɛ kuma ni bana nasugu ninnu de ye. I b'a fɔ min b'i la i bɛna ye k'a fɔ o yɛrɛ tɛ kuma dɔw la nka i b'a ye a bɛ n'i gosi yɔrɔ wɛrɛ i bɛna ye ainsi mais a bana base ye kɔnɔna bana de. O de la dumunifɛn minnu bɛ yen nɔ ni u dilancogow man ɲɛ walima n'u labaaracogow man ɲi walima u labaaratɔ fɛn dɔw kɛla u la ni u sugu ma dɔn mɔgɔw k'u kɔlɔsi olu dumuni na ɲinan san kɔnɔna na n'o tɛ a banaw i b'a ye. Dumuni ka bana caman bɛna na bɔ 2025 kɔnɔna na. N'i ye san 3 kɛ dumuni sidɔnbali dunni na ɲinan i b'a jaabi. Wa a furakɛli bɛ se ka gɛlɛya a furakɛli bɛ se ka taa k'i bolo da 2025 kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ i hakili to dumuni hɔrɔnw na, i hakili to dumuni minnu bɛ yen nɔ ni ɲagamiba t'a la, i k'i o dumuni nasugu ninnu i k'i wakili k'olu ye olu bɛ se ka kɛnɛyaw k'olu lase i ma 2025 kɔnɔna na. O faamuna. Sabanan, ok. Ɲininkali min bɛ n bolo san ka fara nin kan o de ye yalima saraka jumɛn de kan ka bɔ walasa an bɛ se ka kisi san jahadiw ma cogoya min na. Samata i ka o ɲininkali diyara n ye san o san bɛ sarakaw fɔ san kɔnɔna na ɲinan san kɔnɔna na jate bɛɛ bɔlen an bɛna ye k'a fɔ o nana bɛn yiri dɔ ma o yiri fɔlɔ-fɔlɔ npekun npekun bulu o ye kelen ye cɛw bɛ se ka npekun bulu kelen ɲini npekun bulu ɲini ani sibulu ani ni bumu. A bɛɛ kelen kelen o ye cɛw ta ye. Bumu bulu awɔ ani bumu bulu quoi o bɛ se ka nin ɲini mais ɲinan n'i bɛ nin yiri ɲini i b'a ɲini ka bɛn mercredi don dɔ ma i bɛ tila ka heure d'a kan 7h ni 8h furancɛ i ka bumu ɲini ka bɛn 7h ni 8h furancɛ ma n'i m'a sɔrɔ o la i k'a ɲini ka bɛn 14h ni 15h furancɛ ma o ye yiri jumɛn ye si kuru kelen npekun kuru kelen bumu kuru kelen pour les hommes. O ye cɛw ta ye. For women. Mais sisan puisque i ko k'a kan ka san heure min na i y'o fɔ mais koli heure fana bɛ yen ou bien n'i y'a ko wagati o wagati. Non n'i y'a san mercredi i jija i k'a ko mercredi kɔnɔna na dɔrɔn. Heure o heure ma n'i diya koli la. Heure o heure ma n'i diya. O ye cɛw ta ye. Awɔ. O yiriden saba bɛɛ kelen kelen na.
maintenant i b'a koli daminɛ mercredi jeudi i b'a ko i b'a tobi k'a ko vendredi i b'a tobi k'a ko samedi i b'a tobi k'a ko fo dɔgɔkun kelen o la ni ma fili a koli kan ka na bɛn mardi ma donc une semaine tile 7 o k'a koli la n ye yiri min fɔ musow bɛ se ka nin ɲini mais olu bɛ jumɛn fara a kan olu bɛ ŋɔɲaka de fara a kan sisan hakɛ to an ka sigi musow ta kan musow ta pekun kuru kelen filanan si kuru kelen bumu kuru kelen sisan ka ŋaɲaka wa ŋɔɲaka kuru kelen k'o kɛ k'a dafa 4 na k'o kɛ k'a dafa 4 na musow b'o kɛ k'a dafa 4 na o ye musow ta ye musow b'a da a ɲini don jumɛn n'a y'u diya u bɛ se ka taa bɔ walima n'a y'u diya u bɛ se ka taa san ka bɛn mercredi ma 7h ni 8h furancɛ walima 14h ni 15h furancɛ mais n'a sɔrɔla e ye sagittaire ye n ye yiri in f'i ye cogo min kan'a kɛ ten dɛ n ye yiri in n'a sɔrɔla i ye sagittaire ye n ye yiri in f'i ye cogo min kan'a kɛ ten o la n'i kelen ka kunnafoniyaw fɔla a bɛ se ka fɔ i ye n'o tɛ n'i ye yiri in kɛ nin cogoya in na nin yiri in kelen ɲini a bɛ se ka na ni degun wɛrɛ ye quoi ka ɲɛsin olu voilà an bɛ segin a kan tuguni n'i ye sagittaire ye kan'a kɛ nin cogoya in na olu kana nin kɛ voilà bon o la sisan olu bɛ nin yiri ninnu de ɲini kuru 3 cɛw ta ye 3 ye musow ta ye kuru 4 ye musow ta ye si bumu ŋɔɲaka npekun a bɛ kuru kelen mercredi 7h ni 8h furancɛ walima 14h ni 15h ko 7 don o don tobi ko kelen ko kelen o ye saraka ye nin ye yiri ye o tɛmɛnen kɔfɛ sɛ min bɛ yen ni couleur 3 b'a la sɛ couleur 3 si 3 sɛ awɔ bilenman ni finman ni jɛman si 3 sɛ u b'o de ɲini bɛɛ bɛ se ka o ɲini a kɛra cɛman ye o a kɛra musoman ye o si 3 sɛ ɲini k'i hami d'a kan i ka saraka dimi batɔ dɔ la ka bɛn mercredi don dɔ ma i y'a faamu o ye bon ale ni si 3 sɛ ni jumɛn de bɛ saraka tamaro i ye demi sɔrɔ i ye kilo 1 sɔrɔ ale ni tiga farama m'a fɔ tigɛ kɛnɛ dɛ tigɛ jalan n'i ye min ta f'i y'a kucukucu i bɛ kisɛ mankan mɛn a kɔnɔna na a kɛra sukaro kilo 1 mana ni demi hakɛ ye o a kɛra tigɛ kilo 1 mana kilo 1 yɛrɛ hakɛ ye o sukaro kilo 1 hakɛ ye o o bɛɛ ka ɲi tamaro fana bɛ ten demi walima kilo o bɛɛ ka ɲi o ni sɛ in yiri in kolen kɔfɛ o ni sɛ in da ɲɔgɔn kan i ka i hami d'a kan san tɔɔrɔ n'a gɛlɛya n'a degun i ka taa di dimi batɔ dɔ ma dimi bɛ mɔgɔ min na tamaro sukaro sɛ in sukaro t'a la sukaro tɛ di dimibagatɔ ma sɛ tamaro ani tiga farama plutôt ok voilà o bɛ di dimibagatɔ ma i ye mɔgɔ ye dɔrɔn i ye dimi ye a la a fari la quoi a fari fan dɔ la i bɛ se ka taa di a ma i bɛ hami d'a kan i bɛ taa d'a ma ni san degun tɔ bɔ olu ye o ye san saraka ani san yiriw ye k'a fɔ mɔgɔw ye global la ayi mais sisan o saraka in na cɛ ni muso bɛɛ bɛ se k'a bɔ cɛ ni muso bɛɛ bɛ se ka sɛ ni tamaro ɲini mais n bɛ fɛ k'a dɔn du kɔnɔ san est-ce que dutigi bɛ se ka nin den kelen san k'a bɔ a ka denbaya bɛɛ tɔgɔ la ou bien den bɛɛ kelen kelen ta de bɛ bɔ a part nin na o la ni i b'a fɛ k'a kɛ aw ka denbaya bɛɛ de ye i bɛ yiri in dafa 7 la quoi d'accord i bɛ yiri in dafa 7 la parce que o 7 la n'o ye si npekun ŋɔɲaka ale ni bumu donc i bɛ o tɛ yiri naani ka ban voilà i bɛ se ka dɔ kɛ 2 ye o bɛ dépend i yɛrɛ la o bɛ dépend i yɛrɛ la d'accord o bɛ dépend i yɛrɛ la mais a ka se 7 ma voilà si npekun bumu ŋɔɲaka donc bɛɛ bɛ se k'a ko o la i b'a tobi k'a kɛ kuru 7 ye bɛɛ bɛ se k'a ko o la quoi dɔgɔkun kelen kɔnɔna na nka sisan professeur i ye fura minnu fɔ sisan i n'a fɔ sɛ ni tamaro ani tiga jalan k'olu minnu san ko k'o di dimibagatɔ ma yalima dutigi bɛ se ka o san k'a kɛ denbaya bɛɛ tɔgɔ la ta yan k'o bɛɛ kelen kelen san dutigi n'i b'a fɛ k'a san i bɛ ba de san i bɛ ba san ba min bɛ yen nɔ ni couleur 3 b'a la i y'a faamu i b'o de san i bɛ se ka tamaro in ani tigɛ in i b'o d'a kan tamaro in ni tigɛ in i b'o d'a kan du bɛɛ tɔgɔ la donc tamaro kilo 1 ɲɔgɔn na voilà ni ka tigɛ hakɛ dɔ san ten du kilo 1 na ni jamana b'a fɛ ka saraka in bɔ ɲina o ye misi de ye 3
fura min be couleur saba ni couleur saba bala. Voilà, donc ni ne a sarakaw ye ne y'a faamu sisan kan ka min bɔ 2025 kɔnɔna la. Voilà. Nka a saraka ninnu an bɛ se ka bɔ ɲɔni san ka yɛlɛma de wa ou bien ni san yɛlɛmana de an b'a bɔ ani ka fura ninnu ko. I b'a dɔn ɲinan san kɔnɔna na n'i ma fili ɲinan san le 1er janvier a kan ka bɛn mercredi de fana ma n'i ma fili. Ya a kan ka bɛn mercredi don dɔ de ma si je ne me trompe pas. Bon o mercredi fana i b'a ye c'est à dire que mercredi nana a yɛrɛ ka don yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn ni san yɛrɛ daminɛ ye quoi. Le 1er janvier. Ya voilà donc 1er janvier mɔgɔ min mana se ka nin kɛ 1er janvier don yɛrɛ a bɛ bɛn mercredi de fana ma. I b'a ye a banna n'a y'i diya i bɛ se ka kɛ san don fɔlɔ n'a y'i diya i bɛ se ka kɛ san kɔnɔ mercredi dɔ la quoi. Donc an ka to fo ni san yɛlɛmana tuma min na de an ka sɔrɔ ka fura ninnu ko. Voilà. Ka saraka bɔ. Ni san yɛlɛmana i bɛ se ka fura ninnu depuis 1er janvier i bɛ se ka fura ninnu ko ka saraka fɛngɛ mais i bɛ se ka nin bɛɛ ɲini ka bila fana yɛrɛ san mana don dɔrɔn i bɛ a utiliser daminɛ. D'accord. Donc ɲininkali wɛrɛ min bɛ n bolo o ye yalima mɔgɔ minnu tɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ kɔkan jamanaw la n'u yɔrɔ ka jan yana olu bɛ u ka furaw sɔrɔ cogoya jumɛn de la. O ɲininkali o jala n ye yiriko ma nɔgɔ nanzara jamana ninnu na yiriko ma nɔgɔ yen nɔ bon maintenant i bɛna ye san o san safunɛ n bɛ safunɛ de dilan sin bɛɛ ka safunɛ sin kelen kelen bɛɛ ka safunɛ k'a daminɛ bélier taureau gémeaux cancer lion vierge balance scorpion sagittaire Capricorne, Verseau, Poisson. A bɛɛ ka 12 bɛɛ ka safunɛ n b'o de labɛn. O safunɛ ko la i b'a dɔn min don. Safunɛ in a minɛnw de tun sɔrɔ ka gɛlɛn. Safunɛ in an bɛ safunɛ in de minɛnw ɲini. Safunɛ in minɛn sin a tɔ tora sin 3 de. Min ta bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ. Sinw bɛ yen, sinw ta bɛ yen nɔ, sin bɛɛ ta bɛ yen fo n'a kɛra sin 3 ye. Bon parce que mun de bɛ safunɛ in ko gɛlɛya. Safunɛ in a yiri fura min parce que safunɛ n'i y'a san k'a la i bɛ furamugu y'a la. N'i y'a san n'i y'a lajɛ dɔrɔn i bɛ furamugu y'a la. Fura ninnu bɛ bɔ cogoya min na fura ninnu sin kelen kelenna bɛɛ n'a ka fura bɔdon de don. O ye kelen ye. Bon ni fura ninnu bɔra fana i mana na ni a ye so kɔnɔ lahalaya dɔw bɛ yen nɔ n'i ye fura nin kɛ ten dɔrɔn ni fura in bɔcogoya ma ɲɛ i yɛrɛ b'a ye quoi. Bon maintenant sani ko o kɛ safunɛ na sisan nɔ i b'o bɔ i bolokɔrɔ de. Bon o de ye sin 3 bɛ yen nɔ olu de ka sin safunɛ ko gɛlɛyalen don fɔlɔ maintenant an bɛna segin de yanni janvier cɛ komi janvier ma se fɔlɔ ka fura a ɲini k'a bɔ a bɔcogoya la tuguni fo ka taa fɔ a ɲɛna maintenant ni o ɲɛ sɔrɔla depuis sisan nɔ depuis sisan i tulo bɛ don émission in na 2025 kibaruya la safunɛ bɛɛ b'a dɔn ka ban mɔgɔ kɔrɔ minnu m'a fɔ mɔgɔ kuraw parce que i b'a dɔn don o don mɔgɔ bɛ mɔgɔw lamɛn mɔgɔ kura de bɛ lamɛnni kɛ mɔgɔ kura de bɛ lamɛnni kɛ n'o tɛ mɔgɔ kɔrɔw b'a dɔn olu b'a dɔn m'a fɔ k'a bɛ sanu d'i ma m'a fɔ a bɛ garisɛgɛ d'i ma safunɛ b'i lakana de protection de don i y'a faamu parce que dɔw hakili la ko n'i y'a ko garisɛgɛ ne yɛrɛ ti nafolo fura ne t'o dɔn i y'a faamu garisɛgɛ fura ka se ka nin yiri ninnu ko bɛ ka nin fɛngɛ ninnu kɛ olu bɛ yen nɔ maintenant lakana sira safunɛ in b'o de kɛ n bɛ segin a kan lakana sira a b'o de kɛ a b'i lakana san tɔɔrɔ jugu san kasaraw contre les effets maléfiques de l'année 2025 a dabɔla o de kama depuis sisan n'i ye nin kibaruya in mɛn e bɛ se k'a san n'i y'a san yiri ninnu hali n'i ma yiri in ko tuguni yiri ninnu si hali n'i ma ko tuguni n'i ye safunɛ san hali n'i ma yiri ko tuguni hali n'i ma yiri in ko tuguni o yɛrɛ y'a nɔgɔyalen o voilà parce que nin ye saraka fɔlen global la voilà bon e kelen ta de ka kɛ fɛnw bɛna na kɛ safunɛ na i kelen kama i ka sin kelen donc o la ni mɔgɔ min ye safunɛ ko o bɛ se ka saraka de bɔ dɔrɔn voilà o y'a bannen tamaro ni tiga farama ye ani sɛ voilà couleur 3 n'a y'i diya hali n'i tilala ka yiri ko tuguni foyi t'a la mais hali n'i ma yiri fana ko fana foyi t'a la i y'a faamu o faamuna kosɛbɛ ayiwa professeur komi wagati tɔ ma jan tuguni bilen
yalima kɔrɔfɔ jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ ma ɲɔni an ka jɛmukan in kuncɛ? Kunnafoniya min bɛ yen nɔ ka se bɛɛ ma k'a fɔ ko e tulo donni ni émission in na ni o ye san 2025 ye i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ bi la ni wagati in na an ye san kibaruyaw mɔgɔw ka kunnafoni bɔli a daminɛna ka ban n'i b'a fɛ i kelen ta ka mɛn i bɛ se k'an wele n'i m'an wele n'i m'an sɔrɔ message bila WhatsApp kan ne bɛ bɛɛ jaabi WhatsApp kan 73 35 28 89 mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ olu bɛ plus 223 bila a ɲɛfɛ n'o ye indicatif ye mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ donc n'i ye n wele i kelen b'a fɛ k'i ka san kibaruya dɔn donc san kibaruya o bɛ f'i ye bon san kibaruya yɛrɛ o kɔni bɛ ka fɔ yɛrɛ o bɛ ka fɔ quoi ya bon minnu bɛna mɛn sisan nɔ n'u b'a fɛ parce que dɔw y'u insister an k'u k'a tɔ fo janvier u y'u insister ko fo non ko u ta ka kɛ donc an bɛ obligé an b'olu ta kɛ i y'a faamu wa bon dɔw fana de bɛ k'u insister ko fo safunɛ k'u bɛ fɛ k'a bila u bolokɔrɔ n ko min min f'i ye o kɔni tɛ se ka parce que fo sin bɛɛ ka fɛn minɛ ka sɔrɔ fo sin bɛɛ ka fɛn minɛ sin 3 de bɛ yen olu ta ma sɔrɔ fɔlɔ ni sin bɛɛ ta minɛ sɔrɔ la problème foyi t'a la safunɛ a bɛ se ka fɛngɛ i y'a faamu donc an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ sisan ni i b'a fɛ i kelen ka kibaruyaw dɔn walima ni i mago bɛ safunɛ na i bɛ se ka kuma an fɛ i y'a faamu n'i mago bɛ safunɛ na i bɛ se ka kuma an fɛ parce que sin bɛɛ tun ta ma sɔrɔ mais sisan nɔ sin bɛɛ ka minɛnw sɔrɔla i y'a faamu wala an bɛ k'a ɲini o de yɛrɛ de ye san kibaru bɔli sumaya dɔɔnin sin k'a daminɛ bele la ka taa se fo poisson ma a 3 tun ma sɔrɔ donc a 3 sɔrɔlen sisan nɔ n ko sisan an bɛ se ka émission kɛ voilà donc o de la an nana émission yɛrɛ kɛ bɛɛ bɛ se ka bɛn ni niveau kelen cogoya min na a ko la parce que n'a fɔra ko e ye bélier e y'a ɲini e ta sɔrɔ la nin ye capricorne ye o y'a ɲini o ta ma sɔrɔ i b'a ye a ma nɔgɔ quoi voilà. D'accord professeur mi bila i ka foli kɛ ka ɲɛsin i kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ni minnu bɛ k'an lajɛ fana ɲɔni an k'a cɛ. N ka foli ani tanuni o bɛ bɛɛ lajɛlen n kanubagaw ani n ka groupe la denw mɔgɔ minnu sɔnna ka don n ka WhatsApp groupe kɔnɔna na olu tiɲɛ yɛrɛ la olu de b'a fɛ yɛrɛ fɔlɔ dɛmɛ yɛrɛ sira kan i b'a ye olu de y'i dɛmɛbaga ye fɔlɔ quoi i y'a faamu wa donc n ka foli bɛ n ka groupe la denw ye ni minnu bɛ WhatsApp kan hali olu ka safunɛ ni tɔw ka safunɛ tɛ kɛ kelen professeur o fara ma ɲi dɛ o ka ɲi dɛ i y'a ye olu ka foyi ni tɔw ta tɛ kɛ kelen i y'a ye mais safunɛ kelen min bɛ di tɔw ma o kelen de bɛ di o fana ma mais prix ko la quoi olu ta ok n y'a faamu sisan voilà prix ko la quoi awɔ n y'a faamu n'o tɛ safunɛ in bɛɛ ye dilancogo kelen ye safunɛ in bɛɛ ye dilancogo kelen mais prix ko la olu ka fɛn bɛɛ prix de bɛ nɔgɔya ni minnu tɛ n'an tɔw ta ye a faamuna baasi tɛ n dalen b'a la nin wagati na o tulo b'i la u ye n foli mɛn ayiwa an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'an ka bi dolo baro tun bɛ fɛn min kan o de ye sankura ale kibaruya ye n'o ye 2025 san 2025 kasara minnu bɛ a kɔnɔ an kan ka baara minnu boloda min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sɔrɔw bɛ se ka yiriwa cogoya min na an kan ka olu baaraw kɛ wagati minnu na ani sarakaw fana fɔra ni o ye sankura o sarakaw ye ani bana minnu bɛ cɛya ani professeur Ousmane Eric Jakite de tun bɛ ɲɔgɔn bolo ale de tun bɛ ka ninnu ɲɛfɔ anw ye n dalen bɛ a la caman ye a ka faamuyata sɔrɔ a la wa ni ɲininkali wɛrɛ bɛ min bolo fana o tigi bɛ se k'a ka ɲininkali k'o kɛ Mifa Production o ka pagew sanfɛla la bɔlɔlɔsiraw olu kan an bɛ foliba lase bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲinɛ san in ka a jan bɛɛ lajɛlen la ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ka fanga di an ka finitigilakaw ma hali bi u ka se ka an jugu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ an ka jamana jugu k'olu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na ala k'an bɛɛ kanu ni an tin k'o don ɲɔgɔn na bana bɛ minnu na ka nɔgɔya kɛ olu ye wa minnu yɛrɛ ta ye baarako furuko denko soko nafoloko a mana kɛ a sugu o sugu ye ala ka a nɔgɔya an ye hɛrɛ kɔnɔna la an bɛ foli lase aw bɛɛ ma aw ka lajɛli ni lamɛnli la sanga ni a wagati bɛɛ k'an ka dibila baarakɛbagaw kan olu yɛrɛ fo kosɛbɛ a k'an bɛɛ o la wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ ye